Anga fulini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ka nyemada jabaranu fe wala sa famia bi soro ofe TV Cherifla bamananga kuna foni na wala libina ka yemunu na Mali kunga ani dien famaro kunga ni akuma selenye. Haute autorité de la communication jekulu do mu sigira anga jamana kono ka seka kuna foni unku bla minen salmangono kabeni trata doyenye Octobre kalo kile bisaba feminye aka ladala sigi tako filana ye ayo boloda are jabalala amdalai asui 2000 krengrene ala sigida nanna kuna fondi kenen yere sefe udasira krofo chamoma inafo kabini jekuli asigili senga kana sebima aye yamora sebe munundi kenre ye jabarani so ani a radio so munuma ani ganata se samba fla alintani shigima wulika jomin kera chageda ufe anga jeka nyemada chageden yere nyema alika kurofola Fatmata ya kane ani serunyare Cherifla jabaran so togola uluka sorole undu donc ni nyola jerini ku folo munde bara munu kera ka koro kulu laje min nyana kona min majo kono kulu bonogona min manye amba laje ka do fran anga tabulo kan pour que ulu se ka nya chomi min fana nyana amboke sinsimbere pour ka nyesi bara kurama ni ndona lede ni fana fleni aba on deme pour que anga se ka feresri sankura min bena bara munun be ka kono anga ulu bara nu nyesi ke ka bla kan labe pour que sankura kumbe lalili kamun be nya fa yo chiwo mi anye jamana kuntigi sigi ni anya ke ani kuna kuni sebe nya ke ani radio yake ani television yake bara ni anyana amadu ko moshila kumate ka fo amba fo akadi mo uklo la utede parce que kera mamma kameo ka fo ko kuna kuni sebe nyeni ke radio nyeni ke we television nyeni ke o de kera so we ka mankana de jamana kuna muye donc no maki amba fo afo kuna foli selaw a radio a seben a television a baya ka bare kanye donc ni tlalola na se ka fo ibe sikatuguni ka fo ko benka mi na ba fama convention anyo signé 600 a radio ni television se ka fo ko benka inte tasira fe o sikatanable na maniere abe balana donc ambe minke ambe ala dili anye benka minke ala ka sabati folo ni ala ya sabati a barake ko nyuma ala ko fere do ankono ala o fere do ankono anka ke ka sia dana sharia kono nyogon buna kono ani nyogon lamen kono groupe Canal Plus nyema bamimbe anga jamana kono ka beni tenentemene Octobre kalo kilimuka ani kono to alini a cheke nyogon tara deme bake kanyeshi anga jamana faba puponiari demsenuma noe yoro mi krengere ni do ka seka demission la sako demission munube ni umasa utu nendo ka bo uyorola namanya ka fo ame kalo mena noe Octobre kalo abe nyogon deme ani krefe de keleli kalo ko fo anga jamana kono deme munun kera ka nyishi demission munuma ube talike krengere ni ala malo nono katasi sigaro ani sugoma anga mamuni abarake unofe o Amadou Kamara anaka jatala Samba Traoré hine ani ɲɔgɔn dɛmɛ min tara ka ɲɛsin Bamako denmisɛnnin marayɔrɔ min bɛ n'an b'a wele ko pupinière Canal Plus a bolofara min bɛ Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba ka fara a cakɛlaw kan waleya in diyara u ye kosɛbɛ bari sabu ka da kan a bɛ belebeleba ta ka bɔ u ka degun na min sen fɛ u y'u ka nisɔndiya foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin Canal Plus mɔgɔw ma. Canal Plus nana bɔ an ye bi a diyara an ye kosɛbɛ o nana ni dɛmɛ kana se denmisɛnninw ma. Denmisɛnninw mago bɛ dumuni na o mago bɛ fura la o mago bɛ hali ɲɛnajɛlan na Canal Plus y'a dɔn k'a fɔ denw ka hakɛ fana ye hali ɲɛnajɛlan ye olu bɛ telesow de kunna olu bɛ telew de fɛngɛ kɛ donc u nana an ka salle de jeu aménagé ka dessin k'a kɔnɔ fɛn min bɛ denmisɛnninw la nisɔndiya donc o de la ni dumuni bɔra la fɛngɛ kɛnɛya bɔra la denmisɛnnin bɛ tulonkɛ bɛ hakili dayɛlɛ tulonkɛ b'a to denmisɛnnin bɛ se ka épanouir donc u nana o fɛnw fana kɛ an ye donc an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn n bɛ directeur monsieur Ndaw n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo parce que a yɛrɛ ɲuman na bolonganden kelen tɛ bɛlɛ ta a n'a baarakɛɲɔgɔn de jɛra ka nin dɛmɛ kɛ ka se pouponnière ma bi donc an bɛ u bɛɛ lajɛlen fɔ ani aw yɛrɛ tuguru kɔ ka na an lamɛn ka na an lakodɔn fana hali bi. nin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnin n'u la kodɔnnen don kosɛbɛ jako binakun kan a nisɔnjalen y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waleya in ka taa ka ɲɛsin nin denmisɛnninw ninnu ma minnu m'u bangebagaw ani minnu garisɛgɛ kɛra lujura ye n'u ma fosi kɛ yaasa nin ka u sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ a ye nin dɛmɛ in ta ka ɲɛsin nin denmisɛnninnaka ninnu ma bonya ani karama kɔnɔ. E b'a dɔn Octobre kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye o y'an ka jamana taabolo ye
mais n'i y'a bɔ hali octobre kalo yɛrɛ la Canal Plus fɛn dɔ ka gɛlɛn anw ma o ye denmisɛnninw ye n'aw y'an ka programmew lajɛ ni fɛn dɔ denmisɛnninw ta caman b'a la donc bi an ko k'an b'a an fara ɲɔgɔn kan ka na bɔ denmisɛnninw ye ka na an se ye min ye nin wagati min na ka na o di olu fɛnɛ ma an y'a fɔ cogo min na a ka gɛlɛn i ka don yɔrɔ in na ka bɔ i hakililata kana yɛlɛma ko cogo la parce que denmisɛnnin minnu don o ma foyi ɲini ka u yɛrɛ sɔrɔ yan an y'a ye a yɔrɔ dɔw ka gɛlɛn directrice générale yɛrɛ y'a fɔ cogo min na pouponnière ka musakaw ka ca donc an ko an bɛ se ka fɛn fɛn min kɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an n'olu fɛnɛ ka se ka dɛmɛ lase denmisɛnnin ninnu ma an b'a kɛ an tɛna an jɔ fo denmisɛnninw ka kɔrɔbaya ka bɔ pouponnière kɔnɔ an bɛ se ka fɛn fɛn min kɛ k'u sɔrɔ a kɔnɔ k'u dɛmɛ k'u kɛ sini mɔgɔ minnu bɛ se fɛnɛ k'olu fɛnɛ ka tɔw fɛnɛ dɛmɛ an ka laɲini tun ye o de ye donc bi an y'o de daminɛ n'Ala ma foyi kɛ an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka continuer ka kɛ inchallah an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko denmisɛnninnaka ninnu n'u bɛ t'u jɔ maa 100 caman na u mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na su ani tile jango nin wagati ninnu na sabula Canal Plus a ɲɛmɔgɔba Mali kɔnɔna na ale ka nin waleya in a kɛra tare ye min diyara nin denmisɛnninw ani denmisɛnnin ninnu ladɔnbagaw fɛ taama in kuncɛra nisɔndiya hinɛ makari ani majigi kɔnɔna na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka denmisɛnnin ninnu balo. Jamana faba tɛmɛnen kɔfɛ an b'an kunda Tombouctou ka kalo in tile 27 u ka salle de conférence bɛ wele ko Ahmed Baba sigi dɔ kun bolodara yen sigi min bɛ tali kɛ ka se ka maaw ladɔnniya sigi wɛrɛ jaabiw la sigi min kun bolodara an ka jamana faba kɔnɔ mɛ kalo tile 13 na a tile 14 n'a kun hakilina bɔra an ka jamana diinɛ ɲɛmaaw ani ladalamaw la ni u k'a ma ko journée nationale de mobilisation d'urgence a baara in yɛrɛ senfɛ fɛn min ye Tombouctou ani Tawodeni marabolo ɲɛmaaw ye ka taa se a diinɛ ɲɛmaa ni a ladalamaw ma olu bɛ yira a kɛnɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye sigi in yɛrɛ hakilina bɔra ale la o mun senfɛ a y'a ka cidenw bila ka taa a kɛnɛ kɔnɔ Fuseni Keta Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la ale de tun b'u nɔfɛ taama in na nka Amadu Kamara ale bɛna walawalali k'a ɲɛ. Sikaso mara ale ni Segu mara olu tɛmɛnen kɔfɛ Tombouctou n'an b'a wele ko cité de 333-5 ale ye nin lajɛrɛba in bisimila min bɛ don kɔmasegin hokumu kɔnɔna na min la ɲinina Mali alisilamɛ diinɛw ka farankanjɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ka sigiliba minnu kɛra kalo tile 13 ka taa bila tile 14 na mai kalo san 2018 min kɛra palais des sports Bamako faba kɔnɔ sigili in senfɛ laɲini na kunbaba dɔ kɛra ka don kelen ta ko kɛrɛnkɛrɛn jango malidenw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka t'o baaraw kɔmasegin kɛ an ka dugubaw bɛɛ lajɛlen na Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin lajɛrɛba in Tombouctou kɔnɔ a bɛ don o cadre kɔnɔ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni restitution an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni ɲɔgɔn kunbɛ voilà pourquoi i y'a ye Tombouctou ka bɛɛ bɔra parce que Tombouctou ka fɛn o fɛn min ye sufi ko ye o de c'est-à-dire u b'a bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ parce que Tombouctou depuis a daminɛna depuis Tombouctou sigira Sofiya dɔrɔn de b'a la et Tombouctou kaw bɛɛ presque n'i b'a fɛ k'a fɔ ko 100% yɛrɛ u bɛɛ ye sufi donc sufi ko a bɛ Tombouctou ka fɔ koba ye donc voilà pourquoi i y'a ye bɛɛ bɔra ka na lamɛnni kɛ bɛɛ bɔra ka délégation kunbɛn ka ɲɛ donc vraiment nisɔndiyaba dɔ an fɛ groupement ka délégation ka bɔ Bamako ka na anw fɛ yan ka na ɲɔgɔn kunbɛn la vraiment a diyara n ye kosɛbɛ vraiment an ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fara laadalatigiw kan ka fara jamanatigiw kan ka se ka hakili jagabɔ kɛ jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ni degun bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ se ka wuli cogo min na an bɛ Tombouctou walasa ka na an ye bɛnkan dɔw kɛ o kɔnɔna na an y'a la région na ka taa o bɛnkan f'u ɲɛna walasa u ka se ka baara kɛ n'o bɛnkanw ye bi alhamdulillah an bɛ Tombouctou yan an nana alhamdulillah a kɛra bonya ni karama ye an nana ka na o restitution n'o ye bɛnkanw ye ka n'o ɲɛ u seko ye mun ye Tombouctou dugu kɔnɔna na u ka se ka u ka faamaw n'u ka autorité u ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa fɛn min ye ayiwa bɛn ani kelenya ani ka balo hɛrɛ la u bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na u ka se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ o kuma an bɛ Tombouctou o kɔnɔna na
Tombouctou maa ɲɛmaw a diinɛmaw ka fara a laadalamɔgɔw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara kosɛbɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ka nin waleya in na ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko diinɛmɔgɔw olu de ye jamana in sinsin bere dɔ ye sanga ani wagati minnu ka cɛsiri ɲɛsinnen bɛ bɛn bolodi ɲɔgɔnma sigi ka fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani k'i hakili to an ka jamana a taabolow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ o laseli ko ɲuman bi groupement leaders spirituels du Mali a bureau national ka délégation bɛ Tombouctou yan bi ni an ka président n'o ye Cheikh Ousmane Madana Aidara n'ale groupement président ba ye n'ale ka ci kan n'a ka yamaruya kan ye ka bureau national mɔgɔw ka délégation bila ka na pour que an kana Tombouctou groupement ye journée mobilisation d'urgence min kɛ Bamako mai kalo tile 13 ni tile 14 baara min kɛ don recommandation min kɔnɔ recommandation belebele la yira la ka ɲini groupement bureau national fɛ a kɛ jija recommandation kɔnɔna la fɛn minnu bɔra a kɔnɔ ka se groupement ka bureau national bɛɛ lajɛlen na ka se ka taa lase olu ma ka recommandation ɲɛf'u ye o fana ka se k'a lase u ka sigidaw ma bi an bɛ Tombouctou ta an n'an ka président dangan n'o ye Alpha Da Kunta ye an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ a Tombouctou ale yɛrɛ Tombouctou ka ye délégation min n'a nana an nana ka na bi n'o ye mois d'octobre tile 27 ye Tombouctou réception kɛra a bɛɛ b'a kalama réception kɔnɔna la an bɛ Ala tanu k'Ala barikada n'a ye vraiment an bɛ foli di Tombouctou bureau ma ani Tombouctoukaw ma ni alisilamɛw ma maa ma tun bɛ kɛnɛ kan bi ni kɛnɛ image i b'a dɔn Tombouctoukaw y'a k'u ka kungo u bɔra ka na la mais diinɛ ka bon Tombouctou bolo Tombouctou ye diinɛ dugu ye bi Ala sɔnna an nana taama min na vraiment an wasala ni taama in ye an nisɔndiyara Tombouctoukaw y'an kunbɛn cogo min na mankutu bɛ fɔ Tombouctou la n'o ye diinɛ ye n'o ye diinɛ ka nɔw ye an y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la mankutu dɔrɔn t'a nɔw bɛ Tombouctou yan a baara bɛ yan Tombouctoukaw fana baara fila t'u la diinɛ kɔ kosɛbɛ. jɛkuluba min bɔra Bamako k'i kunda Tombouctou kan n'a ɲɛmaya tun bɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a daga ɲɛma bolo u bisimilara bonya nisɔndiya ani karama kɔnɔ Tombouctou cɛ ani musow denmisɛn ani maabakɔrɔ fɛ u ka sɔrɔ k'a yira Tombouctoukaw la laɲini min b'u bolo k'u min ye u se Tombouctou kɔnɔ bi n'o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ bɛn sigikafɔ bolodi ɲɔgɔnma o hokumu kɔnɔna na nin taamaba in senfɛ jango ka bonyamasegin kɛ Tombouctoukaw ye nin taamadenw u y'a kanu ka t'i ɲɛda Tombouctou maabaw caman kan ka foli ani barikada k'u ye jango minnu cɛsirilen don su ani tile bɛn ani kelenya u bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou kɔnɔna na ani ka t'i ɲɛda Tombouctou wɔrɔkɔrɔbaw caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka misiri belebele min bɛ yen n'an b'a wele ko mosquée de Djingaribert u ɲɛdara nin wɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka foli ani barikada kɛ jango bɛn kelenya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɛ se ka sabati Tombouctou kɔnɔna na cogo min na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ka nin taamadenw u ka taama in a kɛra wasa nisɔndiya bonya ani karama ye. Énergie du Mali cakɛlaw ka lapasali kɛ jɛkulu ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 29 kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka direction commerciale kɔnɔ ka bɔ Amdalaye AC 2000 la u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi kunnafoni kɛnɛ min senfɛ u ye a jira k'a fɔ u baarakɛɲɔgɔnw ka bɛn ni kalo kura tile 7 ni a tile 8 k'u kun y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ ka baara bila u bolo da k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ o hakilina in bɔra a ma o sira kan u bɛ énergie cakɛlaw bɛɛ lajɛlen wele u ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye ka bɛn ni nin don kɔfɔlen ninnu ye Amidu Badini ani Seru Ɲare olu y'a baaraw sariya. An ka sɛbɛnkulu minnu bɛ an bolo an ka jɛkulu kɔnɔna la n'o ye syndicat ye o sɛbɛnkulu kɔnɔna la dɔw wulila ka grève ko papiers dilan ka t'o déposer u yɛrɛ ma ni mɔgɔ 4 don ni tɔw ma bɔ a kalama ni tɔw dama don a kuma la alors que an ka papier minnu b'an bolo a fɔra ni fɛn o fɛn bɛ kɛ ni décision fɛn o fɛn bɛ ta jɛkulu tɔgɔ la an bɛɛ ka ɲi ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina bila k'a la ka sɔrɔ ka décision ta o hukumu kɔnɔna la o ma kɛ mɔgɔ 4 ninnu ni o secrétaire général kɔrɔ ye o ni mɔgɔ 3 olu farala ɲɔgɔn kan ka o décision ta
ka taa préavis de grève déposer ni o grève tun ka ɲi ka daminɛ kalo kura mun bɛ na o tile 7 ka se o tile 8 ma donc a kɛra anw yɛrɛ bolo surprise ba ye komi a kɛra jamana mɔgɔ tɔw bolo cogo min na maintenant an kɛlen k'o dɔn komi président y'a fɔ cogo min na an ye pétition dɔ dilan fɔlɔ ka a fɔ k'a fɔ grève minnu y'a fɔ k'u bɛ na a kɛ ni mɔgɔ 4 de ka fɛnkan don donc an tɔw ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini o pétition kɛlen na k'o lancer k'o bila yɔrɔ caman na kɔfɛla la an ye réunion extraordinaire kɛ bureau kɔnɔna la ni bureau mɔgɔw bɛɛ welela ka na o kɔnɔna la mɔgɔ 17 y'a ka démission déposer bureau mɔgɔ 23 la donc n'an b'a fɔ o ma ko quorum les 2 tiers olu ye démissionnaire a tɛmɛn'o yɛrɛ kan donc o bureau binna o bureau binnen na jama fɛn fɛn tun bɛ ni o ye bureau kɔrɔ mɔgɔw ye u jɛra ka ko bɔ k'an ka comité dɔ bila en place o comité nin bilalen na en place o comité u ye mɔgɔ 3 de choisi donc welekun tun y'o de ye pour que ka se ka journaliste ni ka informer o la a y'a fɔ a ka point de presse fana la a ye a fɔ tubabukan na cogo min na préavis de grève mun tun déposera an ka réunion fɔlɔ la an y'a décider bi ka lettre dilan ka a bila ka ɲi ka taa yɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ ko a préavis de grève tɛna bɔ kalo kura tile 7 a n'a tile 8 kɔnɔna la a tɛna bɔ donc an y'a ɲini énergie baarakɛla bɛɛ fɛ bɛɛ ka continuer k'u ka baara kɛ ni fɛn kura wɛrɛ bɛ yen don min na an bɛ jɛ an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali k'an ye. Guinée Conakry jamana kono fanga sinamatonw ye wele da ka ɲɛsinw kanubaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka to so k'i fari fa maa si kana muɲukumanya ka kɛ u k'a ma ko journée ville morte ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 29 ye wele jaabira kanubaw fɛ muɲukumanya ka ma kɛ fan si fɛ denmisɛnnin dɔw yɛrɛw solila ka pinɛ jeni bɔlɔn belebele dɔ sanfɛ bɔlɔn min tɔgɔ danbɛ ko Ruta le Prince n'o bi Faba Conakry cɛci sanji de fɛnɛ labanna k'olu tasumaw fa o sanji kelen fɛnɛ labanna ka farifa fɛnɛ don denmisɛnninw ka wuli ka jɔ dɔ fɛnɛ na lakana tigilamɔgɔw fɛnɛ kun tɛ ka ye ka caya kunnafoni ɲininaw ka fɔ la fanga sinamatɔnw ka wele da ka ɲɛsinw ka nubaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka to so maa si kana muɲukumanya ka kɛ bɛɛ k'i fari fa ko journée ville morte a dabɔkun de ye k'u ka nisɔngoya jira jamana ɲɛmaw la ko bɛnkan sɛbɛ dɔ tɛgɛnɔ bilala u ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ uti kalo la k'o sɔsɔr'u fɛ bɛnkan sɛbɛ kun bi tali kɛ mairisigi kalata min kɛra février kalo tile 4 n'a ma kɛ mankan kɔ bɛnkun kɛra ka k'a fɔ sigida ɲɛmaw sigi cogo o bi kɛ ni bɛnkan ye ko nka ko jamana ɲɛmaw labanna k'o sɔsɔ u y'a yira fana k'a fɔ octobre kalo tile 30 tarata in u b'a fɛ ka nisɔngoya taama fɛnɛ belebele k'o boloda ka sɔrɔ ka taa kunjɛ ni dantigɛli kɛnɛ dɔ ye ko meeting a ma ladɔnniya k'a fɔ ntɛnɛn sɔgɔmada yan b'a fɛ sigirinkaw fɛ yen ni o bɛ la Guinée Conakry jamana gaɲaka yan b'a fɛ ka digi a kɔrɔ yan b'a kan denmisɛnnin kɛmɛ ɲɔgɔn na kalandenw na olu fɛnɛ ye nisɔngoya taama boloda k'a jira k'a fɔ u b'a ɲini faamaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ olu ka lɔgɔli karamɔgɔw ka don kalanso kɔnɔ walasa olu ka kalan barisabu ka d'a ka lɔgɔli karamɔgɔw kɛmɛ ka wala sɛmɛ baarabila kɔtigɛbali ko grève illimité kabini octobre kalo tile 3 tɛmɛnen walanbila ye kun ye wariko de ye sarako lɔgɔli karamɔgɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye ko yɛrɛ tɔ ɲaami baw n'an b'u jɔ ko octobre kalo min ni olu m'o kalan ko sara tɛna d'u ma o kumana lɔgɔli karamɔgɔw ka lapasajɛkulu min bɛ yen syndicat libre des enseignants et chercheurs de Guinée o ɲɛma Abubakar Sumaya yira k'a fɔ n'a b'o cogo la u yɛrɛ tɛna don kalanso yɛrɛ kɔnɔ ka kalan yɛrɛ kɛ bilen yɛrɛ Alpha Condé tile la f'a ka mandat ka ban san 2020 nka Alpha Condé y'a yira k'a fɔ don nataw la lɔgɔli karamɔgɔ tɛna sara bilen k'a ye lɔgɔli karamɔgɔ ye dɛ lɔgɔli karamɔgɔ ka baara kɛlen de sara de bi d'a ma i ma min baara kɛ o wari tɛ d'i ma. Tunisienkaw fɛ yen musolaka dɔ ye furumara ni baratuwa yɛrɛ la ka wuli ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 29 ye maa kɔni ma bɔ ne nin na nka lakana tigilama 15 joginna maa nana masumanen 5 fɛnɛ joginna ko in kɛra Tunisie yɛrɛ nima yɔrɔ de la bɔlɔn belebele min dɔgɔdalen don u ka jamana ɲɛmaa dɔ la ko avenue Bourguiba nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye bamanjiya wale ka kɛ o yɔrɔ in na nin b'a jira de k'a fɔ Tunisie hali bi a ma tila bamanjiya wale kɛlɛli la maa caman kun hakili la k'a fɔ san 2015 ta tɛmɛnen kɔfɛ ko Tunisie kɛ n'a kɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ sa nin b'a jira k'a fɔ o fɛn dɛ min yɛrɛ ye mɔgɔw kɔnɔ wa ko in kɛra yɔrɔ min na lakana tigilamaw fura dama olu bɛ yen Tunisikaw fɛ yen kabini san 2015 bamanjiw ka wuli ka jɔba kɛra sababu ye ka maa 70 bɔnɛ a nin na lakana tigilamɔgɔw kɛmɛ ka bɔlɔnba in fa bɛɛ lajɛlen minɛ wa musolaka in taara furumara ni fɛnɛ wuli a yɛrɛ la o yɔrɔ de la musolaka
musolaka do min jibe san mugani ngono na akunga ka san 30 nyanyanu nge ka beni aka yere fa shuya bara doyi san ba fila ani tani duru Tunisie ka ufe fengoro mara yoro mi wele ko bardo ne mo bitu nya damu ala non kerengera ni nyana nazarau bamanji uka cheni do sira yemo kama obone unina usangele fenena uyu kunda kwa jida do feneka nazarau minu vena bi damuta munza lula jenye fe turisu olu dalebe ka fiye suma magani sama kwa jida la chencheka wanu njukoro bamanji mado tarado utula ninga marafada yele kanye shumo ma chamande bonena anina nazarau la kabno kera Tunisie jamana blala nazarau fe manyemo yeru fene ya laje uko femi mo ko état d'urgence ko sigi singa wa halebi obesina akme Tunisie ma nyemo nyana ka fo okeni budget bamanji uka cheni note ka ye ko nyanguma ko fura soro nake ala nazara ubise segi kana ba o Tunisie ka soro famba dulome o mununu za lo indela nazara ufe ninde na nefleni yo bela jele noni ko kura ama uladania ka fo Tunisie ka de chamande tangu me fara bamanji jakulu état islamique ka jienye fe bamanji ya wale kelawula Syrie ani Iraq namanya ka fo kele ko ya mulai uchamande bisonga sigi kana faso lasa wa Tunisie ma nyemo de fene kan kunyeshin olu seginimo bela jele duma kala mo ka fo samba fla anitani ngonondo oye jamana ko ndege sigi kalatani wasadenzigi kalata uye Tunisie ubajira ka fo Tunisie ka ukan ko kalata ke ni bamanji ya wale farati ni musola kayinga yere fa shuya de bo mana Gabon ka ufe kalata labeni yakulu centre gabonais des élections CGE aya ka jabi laban wako be wasadenzigi kalata jabi laban do takuflana ka beni ndene shufelayi jamana nyema Ali Bongo Odimba ka fanganyini ndo PDG kabini takufolola a hakilina tigele do ka fo uko femi mo ko majorité ma hage minganga yibolo wasablo kono wala sa ini ma kana je kumana ini ma kana je dandigelila ka jamana nyema ka hakilina udeme ma kana se ka ngwara dala ka bali akateme o soro lufe wanenze ni do farale akade fangasina baton zorotna ke do wara ye sigorotani wulum lango wasablo kono wasadeuna wasade keme ani binani ani sabala Libreville ni oye Gabon babaye fangasina maton nyema dangoro badoko Alexandre Baro Chambrier na erebi deleka ministriye apme Ali Bongo Odimba ka fanganyini ndo PDG kono samba fla anitani woro atara fara fangasina matonga ale tira ayere soro yorola no ye sigida nani na 4e arrondissement amase do wasablo kono Pierre Séverin Ndongo Ekomi ni Ali Bongo Odimba ka fanganyini ndo PDG o cheboye kebe sara la biduro ani kele ngwari bi kono ndo ani kele oyo soro ninga ministri kora imbi ni oye Alexandre Baro Chambrier ode koso Ali Bongo Odimba ka famo ya yira ka fo chiendo olu ye sebaya ta jamana fa njamanve kama chama soro wasadela konga ko uye mami mbi ninye Alexandre Baro Chambrier ako ka binjugo ko ka ngake nyaje koye abarata ta ko galela Alexandre Baro Chambrier damvara bamado ani Ali Bongo Odimba ka chebo Pierre Séverin Ndongo Ekomi nyonje nga kunya yira ka fo namara kera ula kubar sabu kadaka ko nafulo de kera ka kalatala usa kado doni mobili la katabla kalata yorola wa ko jabi uminu menesoro la wete keso kono ko lu do namara la kase kalatala bene jakulumo aka fanganyini ndo rassemblement héritage modernité no lu bela jele kumbe Ali Bongo Odimba fano fe ko to fangana ni denge nane uno manye sigilanu bora uka wasade bike naninye wasablo kono Zachary Miboto ne oga fanganyini ndo bi wele ko Union Nationale oga wasade kera fly fanganyini ndo wala mimi wele ko démocrate no ye wasablo nyama koroga fanganyini ndo ye minyera ni jamana nyama Ali Bongo Odimba fajera ginzumandama oluye wasade jeginzoro wa olude ka wasade bicha ni fangasina mato bela jele tai barsabu kadaka wasade ndani ngelende bubulo abela jelela nga wasablo nyama koro ere ginzumandama minyi tike kabo Ali Bongo Odimba la ninga bo wasablo nyama ya fenena kati yere soro fangasina mato ya binakuka kabine tako gale aletira aletido wasablo kono Centrafrique ka ufe wasablo kono manga te ka ban halibi wasablo nyama jako ya jigine ka bo wasablo nyama yala wasade to ufe ni kalata doye wasablo nyama kura chokuto wasade doye muguti wasablo kono ko Alfred ye katom dugu mimi wele ko mbayiki Centrafrique woro dugu yamba fe o wasade ndo wa kuma mena ni shiya wolo makela uni dina kala udamena na Centrafrique surasi kundo ayitike ka bo surasi yala jamana nyamine ka fara anti balaka mamuru lenja kuluka minu nya chrétien dina bere fini biru yerela ka sele kala ka ukele no lu ngengume ka silama dina bere fini bere uyereka akera odangoro bai akunduna wasablo ko ni ngono aka kono tokola ngana wasade nyodo de fora nyongo kuma na national ka muguti sani duguche amawla donia ka fo samba fla anitani duru
wasaden ni o ye Alfred ye katomi yenselege nani toma Nations Unies kungengu me kama minu njatimine ko lu ke ngwara daba ye beni basigi la ka fo kuma kuma ni South Africa ko ka bi basigi olu de be ka chemo ye atoko kuma o mo na yenselege nani toma Nations Unies bulu dogo wonne mene kunjeto juma temene kerengere ni nyana peka sengi ki silamaki abe sigida minani o ye 4e arrondissement o wasade Abdul Karim Meka Suwa ni wasablo nyama kundo o jako ya jigina kabo wasablo nyama yala momena ni do kunya jatemine ka ke dine ko kele ko barsabu kada ka ko chrétien de te ko de ato ka be ka wili wasade umve ayre bora ka danigeli ke ko maka na fo kibi ko inda katana e dine bina ku ka ku politique mo yere dama de fo me nyongo ko dine ko kumate kabino kera mo fari fara akoni mbura dama ani jamana nyama Faustin Archange to adira ko ni ngundi nyongambo wasablo dun lada e feminye jamana nyama chokole fangana akada ye mamimike wasadenye ukake aka fangbe maye wala sa uka deme na kera hakele na mimbla fenye kata wasablo kono ukase ko lapasa ukateme da kununya kele wasade fambaka ke anyinye wasablo nyama sorole ko fe afe Ethiopie ministre nyama Abi Ahmed Dona Franzi Fabala Paris ka benin dene Octobre kalot le muga ani konondo ye ni mega chien folo ye akasi Franzi kabina ye fangata abrele kalot temene Franzi ka uka jamana nyama Emmanuel Macron ya bisimila jamana nyama daga rola ni oye Elysée ye ka jira ka fo ani sodiale do Abi Ahmed ka barata bulo koro Ethiopie jamana kono kerengere ni nyana aye yelema uminu nge kwasada ina kanyeshi fanga bunda umo otemene kope aka maula ministre nyama yala gole yaba mingume ana danje bonyo jamana Eritrea ni nyonje ufonyongo seraka ba fo famla utara bonyonye ni ndama ikanyeshi Faransi jamana mo Ethiopie ministri nyama fe tengano blabi ke benganzebe chamana inafo sani fere ku korodo Faransi jamana ni Ethiopie ni nyonje seko ni dongo bina ku fena bisibe korodo Ethiopie ni Faransi ni nyonje Emmanuel Macron ya iraka fa ni so jambe bi Abi Ahmed Ethiopie ministri nyama kanalila fe ako mana bara minunga ngake jamana lawni nyonje kadaw yele nyonye jago bina kuka kerengera ni nyana Faransi chakeda bisika na bisimila mine Ethiopie dugukoloka ka barake fambla ukase ka bodlale numo walikele ferele numo ako temene ko fe Faransi ka uka demeni ke bolo do bi wole ko Agence Française de Développement AFD o fena bina na folodo Ethiopie dafe kerengere ni nyana Ethiopie ka uka panguru mimbe nu kama ko Ethiopian Airline na folo bisika do fena yiri wali dafe Faransi fe maflaw ya yara fena ka fo seko ni dongo bina kuka Ethiopie jamana korobai fengoroba ube yoro koronu mbe o yoro koronu misika do bala chugo mi maminu mi nisodia soro mununu zalula jienye fe turisu oluka sika hirike aka Faransi bi sika laje ka demeta ka o yoro nunu zegere wala sa halibi yoro nunu misika ke nafai Ethiopie jamanamo o temene ko fe kalango binaku ka sambe kalanzo Ethiopie kalando misika ta uga kala to kunje Faransi jamana kono nogoyala Faransi jamana ko bebe sika ke ngani ngoni nyebla kuma ude bawo Emmanuel Macron ya iraka fo marsikalo la samba fla ani konondo ministri nyama na ko minyebo ninye ayere ni sebo akono koro kati sejo aka jamana kono ni oye Ethiopie o sebe una laje ka fenja Bambara tu bamananga kunafoni be kunjenini kunafoni minkeme ka ayre dusukun kamikami bari sabula ka daka anga chokoroba Amadu Bachilini lakoli karamago koro kundo kafara o ka femiye ayre chake nyogo enwe kafune Bachili aleka chokoroba do alaka wule sera ale de ma ka beni tenetemene Octobre kalo kilimuka ani kononto ka beni trata duenye ajanaja bara usigira singa kerengere ala titibuku kaufe ale Amidu Badini ani babaketa anga jeka nyamada uluka suralum fe anga chokoroba Amadu Bachili bangina samba kele keme konondo ane binani ane wolonfla marse kalo tilimuka ani woro segu dugukolo ka lokoli karamogo kundu nga ka chesiri uni wulika jo kera sababu ye ka deme badu Mali farakolo nyanajemo daba maka wele sera anga chokoroba Amadu Bachili mo ka benin dene Octobre kalo tilimuka ani konondo ye ka shido sambi wolonfla ani sangelena akademaya la titibugu aka janaja usigira singa ka beni oduguje tarata Octobre kalo le bisabaye sogomada yanva fe sotuba ka ufi demaya balema siraw siginyon teresira jenyo bela jele jera ka chokoroba blasira dayoro labala balema konna amma jige fosrala aya dokonunta kan tayar de am sika min fo am ala deli ya rabbi ala kala rason sumay sigi al sigi nyala ma shitia mi mafo abita mi mafo Amadou Kane mi mafo
a kuma an fɛ o don na a bɛ yɛlɛ an fɛ a bɛ sinɔgɔ a tulonkɛ kan fɛ silamɛ don est-ce que a hali don min na a bɛ ban ka bɔ fajiri la dɔrɔn ka sɔrɔ ka n'i da ko n fari man di na ça va pas jusqu'à ce que les gens sa famille ne savait pas k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ don fɛn b'a la o ye silamɛ taamasiyɛn dɔ de ye an bɛ ala deli ya rabbi ala ka hɛrɛ k'a ye. Bacili kabra an y'a dɔn don min na kabra a ye n dɔgɔnin ta don min na a ye sanɔgɔla bɛɛ ta ka k'an ye fa ye ka k'an ye ba ye ka k'an ye jigiya ɲuman ye ayiwa ni ni biɲɔgɔndon sera an kɔni bɛ kuma vraiment ka fɛn tɔ an dusukun na n'o tɛ bi ka gɛlɛn an bɛ ala deli dɔrɔn ala ka yafa an n'a ma ala ka hinɛ an n'a la ala k'a jigiyɔrɔ ɲɛ. Bacili a bɛ mɔgɔ kungo kɛ a bɛ silamɛya matarafa et puis misiri dunkɛ de don ne kɔni tout ce que n bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ ka dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ nɛɛma ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ ala ka sini k'a ma lafiya ye. Commune 1 Bacili sababu la a tile la en 83 commune 1 kɛra champion du district discipline bɛɛ lajɛlen na en tant que animateur de jeunesse balontan nɛgɛsoboli jilakurusi bolokunu siɲɛ 12 donc anw y'an sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ de sira fɛ an b'a dɔn mɔgɔ min fana don wa Bacili mɔgɔba de tilala commune 1 na bi an ka tiɲɛ fɔ bɛɛ bɛ Bacili dɔn wa Bacili de b'a ka sara ta ka balontannaw bananen furakɛ a tɛ bureau kɔnɔ i somɔgɔ a bɛ nasɔngɔ d'i ma i b'i ka nasɔngɔ bɔ yɔrɔ n'o tigi ntanyana o tɛ maa fitinin ntanyane Bacili ye bɛɛ de ka Bacili ye même district Bacili ka u ka Bacili ye Bacili ye. Tiɲɛ min banna n ka école karamɔgɔ de don a kɛra n fa ye a kɛra n kɔrɔkɛ ye n y'a dɔn en 1968 69 70 a ye n sɔrɔ première année la Tombouctou alhamdulillah rabbil alamin a ye fɛn caman kɛ Tombouctou ka ye école karamɔgɔ ɲuman don silamɛ ɲuman de don wa alhamdulillah rabbil alamin fɛn fɛn min ye Tombouctou jeunesse ye a n'a ka sportif ni culture ale ni kureshi tal olu se ko kɛ Tombouctou kaw ye a bɔra Tombouctou a nana ɲɔnɔ ka tila ka na Bamako a ma ɲɔgɔn bila en 1 mois tun bɛ n ka so a nana n fo a bɛna duwawu kɛ n ye ne kan ka ye a ka kɛnɛ ka bi n b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa n ma k'a dayɛrɛ suma a ye n bɔ kuti min ala ka nɔgɔya. Amadou Bacili an baarakɛ ɲɔgɔn Kafunɛ Bacili ni kunnafonidila don Cherifla TV jabaranin na o ka cɛkɔrɔba don Cherifla TV baarakɛlaw a cɛman n'a musoman a ɲɛmayaso bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka jɛ ka dusukun gamigami kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye Bacili n'o ye an ka journaliste Kafunɛ Bacili ale ka cɛkɔrɔba ka jɛnaja kɛyɔrɔ la an dusukun kaminen don nka ni ala ye ko kɛ o ye ko ɲuman ye donc an karamɔgɔba na Seydi Cherif Ousmane Marana Haidara ale tɔgɔ la commission de gestion min bɛ télé kunna o fana tɔgɔ la an bɛ an ka dugawu dɔn kɛ k'a fɔ ko ala ka hinɛ banbagatɔw la ala ka dayɔrɔ suma ala ka fara silamɛsuw kan an kɔni kiti min na ala k'o nɔgɔya an kɔni bɛ min fɔ a kɔ ye hali bi u ka bɛn u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ala bɛ se ka hɛrɛ kɛ olu yɛrɛ yan cogoya min na kuma ka gɛlɛn bi kosɛbɛ sabula an dusukun kamikɛminen don a kɛtɔ b'a ka sala Mamadu. An ka cɛkɔrɔba Amadou Bacili dabama ka wele sera ma ka gatigi muso kelen don a kɔ ani den 4 n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa ladonna kun don an ka cɛkɔrɔba Amadou Bacili kɛ n kun bɛ ka falatɔw ni yatimɛw jɛman ladon fana an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama ala ka dayɔrɔ nɛɛma ala ka ɲɛru ɲa k'an da don fɛnɛ kɔnɔ. Amina rabi alisa an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala ka hinɛ cɛkɔrɔba in na ala ka yafa k'a ma ala ka dayɔrɔ nɛɛma o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka kɛɲɛ ni kunbɛn ye aw k'an bɛn.